Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala tanu ka Ala barikada an bɛ salicidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye kisi ni nɛɛma bɛ a kan a n'a somɔgɔw ani mɔgɔ tugura kɔ fo ka taa jɔdon se Ala k'an bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ bi an bɛ Buwake ka bɛn fɛn min ye août kalo tile 2 ma san 2026 an fana karamɔgɔ Seydi Siriki Usumani Madani Hayidara ka kɛ ni ale nana mawuluduba min kɛ Côte d'Ivoire Abidjan kɛrɛnkɛrɛnya la Ala sɔnna ma u y'a laɲini a ka se ka munumunu Côte d'Ivoire maraw kɔnɔna na Buwakekaw ye kunbɛliw kɛ Ala sɔnna ma bi u y'a kanu ka nin kɛnɛba in sigi jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na wajulu kɛnɛ in kan a yɛrɛ selen k'o kɛnɛ kɔnɔ o kɛra nisɔndiya koba ye jama sewara kosɛbɛ sigiyɔrɔw lasɔrɔlen kumakɛlaw sɔrɔla ka kuma ta dakuruɲɛ 2 min sɔrɔl'o la an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ jɔ cɛba jumɛn ye bi a Seydi Siriki Usumani Madani Hayidara Busuru Wali. Kuma in ti janya kuma n'o bɛ to ka kuma dɔ fɔ ko ni maa fa yɛlɛla jiri min sanfɛ ko hali ne ma se ka yɛlɛ jiri sanfɛ k'i k'i sigi jiri jugunan fɛ ngale n'Ala la den jugu ta nɛgɛ t'a don. Ba Usumani Hayidara jeli Bakari ko ne yɛlɛla jiri min sanfɛ n tɛ sigi jiri ju fɛ dɛ n bɛ fɛ ka yɛlɛ jiri te kule la bi ka dɔ tigɛ ka ban fɔlɔ la parce que fɛn nugu la. Busuru Wali n'o de fɔ n'i y'a sɔrɔ Alakira Mahamadu cira diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma Alakira Mahamadu n'i y'a mɛn ko kiraya bɛ valeur kɛ jumɛn ye jogo don an ye Alakira jogo dafalen sɔrɔ sirifukɛ min na a Seydi Siriki Usumani Madani Hayidara Busuru Wali n'o de fɔ an ma Alakira ye an m'a mɔkɛ Asani an m'a Useni ɔ kiraya jogo dafalen n'an ko k'o sɔrɔla la Busuru Wali kuma in ti janya duwawu kelen bɛ jamakalaw fɛ an bɛ fɛ k'o duwawu kelen k'i ye o ye duwawu jumɛn ye maa kelen bɛ yen sirifukɛ Ala k'i kisi o maa kelen tɔɔrɔ ma sabula n'o maa kelen tɛ e diɲɛ bɛɛ tuubi ni maa min jɛnɛya kɛla ye n'i tugula sirifukɛ in nɔfɛ i bɛ jɛnɛya dabila ni maa min nkalontigɛla ye n'i tugula sirifukɛ in nɔfɛ i bɛ nkalontigɛ dabila nka ne y'a sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ maa kelen bɛ yen fana dangaden ka fisa maa kelen ye. Sabula n'i ye dangaden n'i tugula nin sirifukɛ in na i bɛ bɔ dangaden la i bɛ kɛ dugaden nka dangaden ka fisa maa kelen jumɛn ye. Busuru Wali m'o kɛ kuma n'o de ka kira Mahamadu o ye maa ye maa min ti malo de ɲɔnɛ ni maa bɛ malo farafinna diɲɛ kɔnɔ mun bɛ Ala ko la e ma min kɛ mun bɛ Ala ko la e ma min fɔ e y'a bɛɛ kɛ ni Ala ko kun dalen m'o kɛ kira Mahamadu an bɛ tile min na bi tan anw bɔra la e min kɛra kira Mahamadu jogo ka bɔ kira la ka tila ka kira jogo dafalen sɔrɔ in la a Seydi Siriki Usumani Madani Hayidara. Alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina an bɛ Ala tando sunna ka Ala walimadɔn ka Ala barika la ka Ala kosuma Ala min sɔnna ka ne ni aw sigi nin kɛnɛ sanima nin kan sunna bonya kɛnɛ wasa kɛnɛ kunkarata kɛnɛ Ala min sɔnna k'o di ne ni aw ma an b'o Ala barika da k'a ni ce o kɔfɛ n bɛ ka kuma ni nɛɛ min ye o y'an ka délégué féminin national ale ka nɛɛ o de bɛ n da Ansari Côte d'Ivoire Ansari muso bɛɛ tɔgɔ la folikan na ka bɔ an ka délégué féminin yɔrɔ la k'o di anw ka sababu ɲuman ma sababu ɲuman jumɛn sababu ɲuman min n'o ye an karamɔgɔ ye Siriki Usumani Madani Hayidara Hayidara min ni Ala y'a di anw ma kabini kunu fo kana se bi ma cɛ min n'a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ Ala ye min kɛ anw ansariw ye an bolo fila bɛ sanfɛ ka Ala tanto k'a barika la sabu Ala ye hɛrɛba de kɛ anw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw musow an karamɔgɔ ye anw musow tɛgɛ minɛ k'an don alijinɛ kɔnɔ an b'a fo k'a ni ce si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a di an n'a ma a bɔkolo n'an bɔkolo Ala k'a ɲɛ a zuruya n'an zuruya Ala k'a ɲɛ a ka denbaya bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan su na mun fana ma kɛnɛ sɔrɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ an b'an ka alimamuw fo k'an ka karamɔgɔw fo ka international ɲɛmaaw fo ka national ɲɛmɔgɔw fo
fo ka taa se Buwake yɛrɛ fédération kɔnɔna an b'o bɛɛ fo ne min bɛ ka kuma ne ye Buwake de gɛgɛ délégué féminin o de ye ne ye an b'a ɲini Ala fɛ si ni kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'a d'an ma an n'an karamɔgɔ Ala ka an n'a jɛ alijinɛ kɔnɔ o kɔfɛ an b'a ɲini an karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnni kɛ an musow ye sabu diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a kalama anw de bɛ ka denw bange an ka se ka sira kanani ɲuman minɛ an denw ka don donda ɲuman fɛ an karamɔgɔ k'o k'an ye a mɔkɛ bonya n'a barika kosɔn o kɔfɛ an b'an ka président fo n'o ye Alasani Daramani Watara ye a k'a bɛɛ nafa n'an karamɔgɔ barika ye n bɛna bɔ kuma na yan ni donna mɔgɔ min na o ka yafa n ma salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatu. Alhamdulillah. Ayiwa an bɛ jɔ yɔrɔ min na an bɛ jɔyɔrɔ 3 la Côte d'Ivoire COSIM tɔgɔ la COFESI tɔgɔ la Cheikhna Ahmadu Hamahullah ka kalandenw tɔgɔ la an bɛna nin déclaration 3 in de kɛ o tumana an bɛ foli daminɛ jamana ɲɛmɔgɔw u fo o kɛra sababu ye ka nin hɛrɛba min ɲɛsin ka na Côte d'Ivoire ma n'o ye a Sheikh al-Imam Alhaji Usman Madan Haidara a ka bisimila jamana in kɔnɔ COSIM ko a ka bisimila Usman Jakite Imam Usman Jakite Abidjan COSIM tɔgɔra o ko a ka bisimila Alhaji Bajawari Touré Buwake kɔnɔ yan o ko Alhaji Imam Sheikh Usman Madan Haidara ko a ka bisimila Cheikhna Ahmadu Hamahullah ka kalandenw tɔgɔ la ko Usman Madan Haidara ko a ka bisimila Buwake kɔnɔ o tumana an ka ɲɛmɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'a bisimila k'a bonya k'a tare jama in kɔnɔ ani o de ka kan ni Ala ye maa min bonya ni maa min ko k'i b'o dɔgɔya n'i ma farati i b'i yɛrɛ dɔgɔya Ala k'an kisi o ma mɔgɔ o mɔgɔ jɔra silamɛya kama silamɛya ka kɔrɔta jogo ka ɲa jogo ladabuw kana hadamadenw na alhamdulillah an bɛ Ala tanu tumana ayiwa Alhaji Bajawari Touré COSIM tɔgɔ la a ko a ka bisimila COFESI tɔgɔ la COFESI Tijaniya ɲɛmɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ yan o COFESI olu fana ko Alhaji Imam Sheikh Usman Madan Haidara ko a ka bisimila a tɔgɔma Usman Sila de mankan in nin ye Buwake kɔnɔ yan o tumana an b'a fɔ Usman Sila Usman tɔgɔ 3 dafara Alhaji Usman Jakite Abidjan Alhaji Usman Sila ani Alhaji al-Imam al-Sheikh Usman Sharif al-Sheikh Sharif Usman Madan Haidara Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bikoni Sheikh ante fɛ ka foyi fɔ min b'an kɔnɔ k'a sin an yɛrɛ ma ani min b'an kɔnɔ k'a sin jamana ma ani min b'an kɔnɔ k'a sin dunuya ma a bɛɛ b'i kɔnɔ dugawu k'an ka jamana ye dugawu k'an yɛrɛ ye dugawu kɛ président ye dugawu kɛ Côte d'Ivoire ye Ala ka i si n'an si Ala k'a jɛ a ka to b'o kan sala Muhammad. Vraiment alhamdulillah rabbil alamin an bɛ yan nin kɛnɛ barakama in kan ka na ni message dama dama ye an ka dugu ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la Elhaj Amadou Kone, ministre des Transports et des Affaires maritimes, député maire de Buwake, Nkelema Naya, en délégation Tchamale Naya, avec le 3e agent maire, M. Sulué Pekabila, avec une forte délégation.
Alors, comme il est là-dedans, je suis Salif Dabo, conseiller municipal chargé des cultes à la mairie de Boaké. Domi Angramoy Imam Jara Ayamwole Kabunya Dama. Ako Deuluga Jumna Aleraba Kalama Inshallah. Ni Anga Kodi. Ame Sherifufu. Ako Jumalo Kunu. Kunu Mikela. Akela Boaké Kele Nekona. An tumbe Domi. O du tuga gbɛlɛ kosɛbɛ ka sama fɔla ko sama kɛla ko sama fana kunna mɛ nka bi sera kosɔn arabu b'a fɔ alikaba yiri layisati kalimu a yiri nin kɛra anw ɲɛna de donc an bɛ serifukɛ fo mɛri tɔgɔ la a ɲuman bɔla mali la ka ɲuman se Côte d'Ivoire a bɛ tourner min kan tourner nin ye hɛrɛba de ye an fana ka jamana ma an bɛ dugawu ɲini a fɛ maire tɔgɔ la o kɔnɔ Cheikh Sherif gɛlɛya bɛ farafinna jamana caman de la gɛlɛya mun bɛ farafinna kɔnɔ bi fanga tɛ se k'a ban fanga tɛ se ka ban fanga ma Côte d'Ivoire kɛlɛ ban cogo min fanga tɛ se ka kɛlɛ ban yɔrɔ si mun b'a ban dugawu an mako bɛ dugawu de la i ka kalanden mun bɛ an fɛ yan u cɛsirilen don kosɛbɛ jamana in ko foyi tɛ damina ni m'u ka baarakɛ ɲɔgɔn ye a kɔnɔna na an b'u fo nin kɛnɛ kan i yɛrɛ ɲɛna yan k'o ko ɲuman dɔn Sirifula denw u na o na Boaké yan o bɛ taamasiyɛn dɔ yira Boakékaw la hali bi ala k'an n'u bɛɛ sɔn si la an ka jamana n'u ala y'u bɛɛ suma maire ka message kɔnɔnɔfili bɛ denbaya caman de kɔnɔ bi n'o kɛra ni lamɔ ta kɛcogo ye an bɛ dugawu ɲini fɛ an denw k'u sabati k'u basigi i k'o dugawu ɲɛnama kɛ k'a sanuma k'an ye ka dugawu kɛ an ka président ye président Alassane Ouattara hali bi sa sija ani kɛnɛya ɲuman ala y'a d'a ma ala y'a mɛn jama ɲɛfɛ hali bi sa ala n'a bɛɛ kunna ja alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyyi rahmati wa kashifil ummati wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wassalamu ala jamil anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ami ala fo ka ala tando ka ala barika da an ye laɲini min kɛ ala fɛ a sɔnna k'a latigɛ an ye an bɛ foli di an ka autorités ma n'o ye an ka président ye Alassane Ouattara ani a ka gouvernement ka foli di premier ministre ma n'o ye Bekiri Mambe a n'a ka gouvernement bɛɛ an b'an ka autorités fo an b'an ka COSIM ɲɛmɔgɔw fo an b'an ka hudu ɲɛmɔgɔw fo an bɛ foli di Boakéka bɛɛ lajɛlen ma vraiment a ye an nimisi wasa nin baara in taga cogo la ka foli di aw ma ka aw fo ka aw tando ka aw waleɲuman dɔn vraiment a ye an karamɔgɔ kunbɛn cogo minnu na ala kana bɔ an kɔnɔ an karamɔgɔ an bɛ dugawu ɲini i fɛ ka tila ka layidu d'i ma ka kuma surunya Boaké Ansarudine bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an karamɔgɔ an ye ala kɛ an seere ye an ye mɛlɛkɛw kɛ an seere ye an ye silamɛw kɛ an seere ye an karamɔgɔ an b'i dɛmɛ i k'i mɔkɛ ka diinɛ dɛmɛ i n'i bɔnna bɛɛ an karamɔgɔ an t'i janfa an karamɔgɔ an bɛ layidu d'i ma n'an i n'i bɔnnaw janfa ala k'an ka janfa segin an ma ala k'o k'a ka alaya kosɔn kira na so kanu kosɔn sɔli ala rasuli ala ka wajulu tɔ nɔgɔya bismil khaliki lezi mala kulubana bil iman allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn n bɛ foli lase Boaké bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔba fɛn o fɛn nana nin kɛnɛ in kan n bɛ foli lase yarabi ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la
ka foli lase jamiyatul ansar dinima olu min y'an karamɔgɔ wele ka na nin kɛnɛ in kan m'an ɲini ala fɛ ala k'a kɛ barajiw yɛrɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ ka jeunesse yɛrɛ fo kosɛbɛ Buwake ne yɛrɛ ka dugu ye ni nana jeunesse bi bɔ kosɛbɛ mais a bɛɛ bi kɛ karamɔgɔ ka bonya de kama parce que ni y'anw bonya ni an bi bonya ko Haidara den de don donc n bɛ Buwake jeunesse bɛɛ fo u kɛra n fɛ n fa kama yarabi ala ka k'u bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'u sago d'u ma ni ala sɔnna n b'a dɔn karamɔgɔba yɛrɛ bi yan n ye min fɔ a ye ka kɔrɔ don n b'a dɔn mɔgɔ si tɛ taa yan ni bɛɛ m'a ka billet ta donc bɛɛ k'i labɛn n'ala sɔnna billet bɛ ta a ye taa dɔɔni-dɔɔni de Haidara yɛrɛ de a ye taa dɔɔni-dɔɔni salamu aleykum. Sachant que Cheikh Ousmane Banane Haidara n'est pas un simple prédicateur. C'est un homme dont la sagesse ne se mesure pas en années, mais en âme touchée, en vie transformée, en cœur égaré ramené vers le droit chemin. Guide spirituel respecté, il a consacré sa vie entière à une seule mission, faire aimer le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Rappeler aux hommes la beauté de leur foi et s'aimer la paix, là où régnait parfois la division et l'oubli. Sa parole est douce, mais puissante. Son enseignement est simple, mais profond. Il ne parle pas pour impressionner. Il parle pour guérir, pour guider, pour élever. Ce soir, c'est cet homme-là, ce guide béni, cette référence spirituelle dont la renommée dépasse les frontières qui honorent Buwake de sa présence. Je laisse le micro ici à Oustaz Diatta Ibrahim Konaté pour introduire notre guide éclairé, Inch'Allah. Diatta, bismillah. Cher maître et guide, cher papa, tes disciples, imams et prédicateurs au sein de Oudou, à travers ma modeste personne, vous dis merci. Merci pour la confiance retrouvée. Merci pour l'effort fourni. Merci pour l'amour partagé. Ame mikoro di karamɔgɔ ma, an bɛɛ min nɔgɔtɔ sigilen don ka ale le ka kuma kɔnɔ. I ka kalandenw ko k'i fo, i ka sɛgɛn anw b'a tɔnɔ kan. Karamɔgɔ i nani na kuma na. Wa fayita wa bida'ul hawadisi kadi dajat zulumatuha. Karamɔgɔ ni kuma na ni kuma ina silamaya bɛ kɛ di. O kuma an bɛ mikoro di karamɔgɔ ma a ka kuma an ye. A k'an ka yelenw tugu, a k'an ka limaniyaw kurakuraya. Karamɔgɔ ala k'i to an ɲɛ, ala k'an yɛrɛ to i kɔ. I ka denbaya ala k'u sabatilen to, i ka kalandenw i ka jama ala k'u k'i sago ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an fana an karamɔgɔ a seyidi Cheikh Ousmane Banane Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a de dakuɲɛ fila min lase an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. آمين. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هيدرا أسلموا. نعم. an sindilen kɔ ni setigi ala tɔgɔ barikama ye ani an solilen kɔ ala ka kira kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam an bɛ an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ se i yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan Buwake yan ala k'aw sara hɛrɛ la an ka foli fɔlɔ an b'o ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a daminɛ président de la république a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Côte d'Ivoire an ka foli b'u ye ka na se Buwake yan ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan marakɛlaw ɲɛmɔgɔw an ka foli b'u bɛɛ ye n'an bɔra yen an karamɔgɔ minnu bɛ yan an ka limamu an ka mukaddamu
an ka khalifaw an ka foli b'u ye an nisɔndiyara kosɛbɛ hakili la bi ye le 2 8e mois 2026 an bi Buaké balɔntanyɔrɔ la o la an bi fɛ ka min fɔ wajuli banna hakilila jigin dɔrɔn de bɛ yen silamɛya man ca o fɛn min ka ca o de bi mɛn ka fɔ mais fɛn min man ca i bi mɔgɔw hakili de jigin bi wulada in na an tagara an bɛ taa alimamiba fo a ye an reçoit u ka bureau la a kɛra nisɔndiya dan ye ani bonya ni karama surprise jumɛn n kɛra ye a caman nka ala belebele ye min ye o ye silamɛw ka ɲɔgɔn kanu ye ani Buaké diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ an'u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a sɔrɔ sunamɔgɔw bɛ yenin dɔ ka fara taabolo tɔw kan bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye k'a yira ko silamɛw ye kelen ye silamɛw bɛ fa la u bɛ ba la o ye nisɔndiya koba ye o de bɛ silamɛya jɛ Shetane kun bɛna se silamɛw na nin yɔrɔ in de la k'an kɔ don ɲɔgɔn ma k'an fara mais ka sɔrɔ an ka kuranɛ y'an ladi kuranɛ ko silamɛw a ye bɛn n'aw farala a fanga bɛ dɔgɔya jugu bɛ se aw la o yɛlɛmɛnen b'a fɔ de ko n'a kɛra ɲɔgɔn fɛ ne ala b'aw dɛmɛ a bɛ se alhamdulillah alimamiba an b'a fo an bɛ an ka suna alimamiw fo k'an ka suna ɲɛmɔgɔw fo k'an ka foli se an ka turuku bɛɛ ma Tijaniya Kadiriya Shazaliya taabolo mana kɛ fɛn o fɛn silamɛya la an ka foli bɛ a bɛɛ ye nin bɛɛ ye kelen de ye faamuw de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma dɔw fɔcogo la alakira sallallahu alaihi wasallam k'a balolen to e karamɔgɔ ye nin f'u ye o ye suna karamɔgɔ ye e karamɔgɔ ye nin f'u ye o ye tijaniya ye e karamɔgɔ ye nin f'u ye o ye kadiriya ye i y'a dɔn fɔbaga si ni si tɛ kelen ye mais ne fɛ ka fɔbaga kelen dɔrɔn de fɔ e ye min yɛrɛ nana ni diinɛ ye El Mustafa alakira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la a ko sisan a ye dugu dɔ fɔ sahabaw ye a ko sahabaw ma a ye wuli an ka taa nin dugu in na Lazara ti seli fiyewu fɔ ye a ye nin de fɔ a ka sahabaw ye an ka taa o dugu in na Lazara seli tɛ yen fɔ n'an sera fɔ ye nin ye kuma bɔyɔrɔ kelen dama de ye fɔbaga kelen wa min yɛrɛ ta ye diinɛ ye n'Ala y'a d'a ma ka na El Mustafa sahaba bɛɛ wulila u ye dugu sira minɛ Lazara sera sahaba dɔw ko an ka seli sahaba dɔw ko an ka seli mais dɔw ko an kana seli dɛ parce que kira ko seli tɛ kɛ fo an ka se nin dugu in na o kɛra min na sahaba dɔw ko a y'o fɔ an k'an cɛsiri k'an jija ko a y'a fɔ o de kama ko ɲɛ tɛ ko a m'a fɔ dugu in yɛrɛ sɔrɔli kama dɔw ko komi aw y'a faamu ten olu y'u ka Lazara seli
minnu ko olu kɔni y'a faamu de fo an ka se dugu la olu ye lazara to yen fo k'a tɛmɛ u selen dugu la tuma min na olu y'u ka lazara seli mɛ o y'a sɔrɔ a tɛmɛna alors u nana kira yɔrɔ la sɔrɔ silam ka n'a ɲɛfɔ kira ye ko ninnu ye lazara seli k'a sɔrɔ an ma se bon ninnu ko anw ye nali seli kɔnɔ ka lazara seli kira k'u ma ko aw bɛɛ ta ye tiɲɛ ye a ye tiɲɛ di minnu y'a seli ka sɔrɔ u ma se dugu la a ko u y'a faamu cogo min na k'o don minnu sera dugu la k'u ta seli kira ko aw y'a faamu cogo min na o don mana an b'a faamu yan kuma dɔ bɔyɔrɔ kelen jama b'a mɛn mɛ bɛɛ ka faamu ti kɛ kelen o la n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛya la dɔ ye hadisa dɔ faamu cogo dɔ la dɔ ye kuranɛ tafsir aya dɔ faamu cogo dɔ la o ka faamu n'a balima ta ma kɛ kelen o de nana ka na ni suna ye ka na ni mazahibu ye ka na ni turuku ye nin si tɛ baasi ye mɛ an bɛ se k'an to nin bɛɛ la ala ye an kɛ adamaden ye an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ adamadenya kɔnɔ ala y'an kɛ silamɛ ye hali e bolo ne ta jɛngɛnnen don an bɛ se ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ten ne ta tɛ se ka tile ni e bananen na o lala n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na gɛrɛ ɲɔgɔn na k'o de bɛ na ni murulatigɛ ye mana ni silamɛw gɛrɛla ɲɔgɔn na karamɔgɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na n'aw bɛ kuma bɛɛ bɛ baara k'i ka faamu kan mɛ maaya mɔgɔya ka bon ala bolo dɛ ala ko k'a ye adamaden bonya a ma fɔ a ye silamɛ bonya dɛ wala kadi karamna bani adam ko ne ala ye adamaden bonya a ma fɔ silamɛ dɛ ko adamaden o tuma na i balimakɛ jango ye n'a bɛ diinɛ kelen na fo a ka faamu dɔ ye ɲɔgɔn cɛ n'a farala ɲɔgɔn na aw k'an ka da la ko setanɛ sera o la setanɛ sera o la dɛ a sabatilen don an ka hadisaw la mutawatir k'a fɔ alakira wulila k'i jɔ su dɔ ye a tɛmɛntɔ silamɛ bi su bonya ni su bɛ tɛmɛ silamɛ bi wuli k'i jɔ fo su ka tɛmɛ su kama tɛ dɛ k'a yira su somɔgɔw la anw tɛ su in dɔn anw t'aw yɛrɛ dɔn nka dekun b'a kan an b'a partager an yɛrɛ jɔlen filɛ ka fara o kan ça fait diinɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ taabolo si tɛ yen min ka ɲi ka tɛmɛ silamɛya kan silamɛ bi bɛɛ mara bɛɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ alakira sɔlɔ sɛlɛm a wulila k'a jɔ sahaba yɛrɛ wulila su in tɛmɛnen dɔw ko kira ma ko minna a wulila ko nin ye yahudiya de ye c'est à dire ko silamɛ tɛ quoi kira ko mɛ ni silamɛ tɛ nitigi dɔ don komi e ni b'a la o a ni de bɔra hali ni silamɛ tɛ nitigi don ja nitigi k'an ka bonya o y'a su ye jango n'a balolen don n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ye silamɛya tɛ mɔgɔ faga dɔn silamɛya tɛ unufu dɔn n di hinɛ silamɛya t'a dɔn n b'a fɔ ni dalilu de ye anw ka kumaw ni ayidara ko tan mɔgɔ bɛ fili mɔgɔ bɛ fili mɛ diinɛ na ni ne y'a walawala ko nin don et puis ne ti kuma aw fɛ loka la n ti foyi fɔ a y'a ti min faamu diinɛ ye ala ta de ye mɔ karamɔgɔ ta tɛ quoi ala kira sɔrɔ silam n'a sɔrɔla a kun ka farin komi anw a bɛ mɔgɔw neni komi anw a bɛ mɔgɔw dɔgɔya komi anw kira yɛrɛ kun tɛ se ka balo yɛrɛ jango a ka diinɛ ka cari wari t'a kun kɛlɛden t'a bolo hali u ka so u bɛ min don dɔw dɔrɔn a ka gɛlɛn o bɛ se ka na kɔntu a fa n'a ba kɔnturu diɲɛ bɛɛ ka tila ka réussi
o bɛ se ka kɛ ni fanga ye ayi o tɛ kɛ ni fanga ye Haidara o bɛ kɛ ni mun fanga ye Allahu Akbar fanga t'o kɛ a ye mɔgɔw mara de Allahu Akbar a ye kafiriw gɛrɛ a la Allahu Akbar o bi dulɔ mun k'u fa ka na kira ka so fa a b'u bisimila Allahu Akbar libali kafiri bolisɔnnaw Allahu Akbar n'a ye kuranɛ aya fɔ bolisɔnna dɔw b'u jan ka yɛlɛ a la f'u b'u da u kɔ kan n'u bɔra ko cɛ kun bɛ ka mun fɔ de ko e m'a dɔn e y'a ka kuma in faamu o ye nin ye manamanakanw de ye sa cɛ an ka taa n'an yɛrɛ mais u bi nin fɔ kira tulo b'a la mais kira ma dɔw gɛn k'a ye bɔ ayi o ma kɛ mais n bɛ ka nin fɔ a tɛ se ka sɔsɔ dɛ ayi sɔsɔbali don ah non kalanko t'o la dɛ hali ni arabu nana a b'a bila yan subhanallah la ilaha illallah kira ma ba mɔgɔ la dɛ kira ye bɛɛ mara ala yɛrɛ min y'a da ala y'a tanu a tanutɔ ala fɛ ala ko n ka kira y'i ye n ka dafɛ y'i ye bi ne de ka ci la n ka muhamadu y'i jogo ka bon i jogo ka bon wa innaka la ala ayiwa ko muhamadu i jogo ka bon ko law kunta fazzan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik ni ye kuranɛ de ye n bɛ ka kuranɛ de fɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ muhammad ne kun kɛra mɔgɔ dusuba ye ko ni mana kira dɔrɔn i bɛ éclater i mana neni i bɛ dimi i fa mana neni i bɛ dimi i ba mana neni i bɛ muruti ko ni e kun bɛ ten bonya yɛrɛ jirala yadanji ne kun kɛra o ye lan faddu min hawlik ko bɛɛ kun bɛ taa k'i kelen to ala yɛrɛ de ye kira fo tan quoi i sabalilen don mais ne kun b'a tigɛ na ko i kun ti maa sɔrɔ malgré ne ala y'i ci ne ala ti mɔgɔw karaba maa si ye min ni ka jugu ko i ti hinɛ o ti kɛ ala mago b'a ka jɔn na dɛ i b'a fɔ min ma kafiri y a pas de problème o ye tɔgɔ de ye mais n'i y'a tɔɲɔ e min bɛ misiri kɔnɔ ala b'i jeni janɛmɛ n'a kama subhanallah la ilaha illallah pourquoi parce que ala y'a da a ye da a ka di ala ye o n'a man di ala ye a t'i balo a t'i balo e dan bɛ ala min na se bɛɛ bɛ ala min ye ni ala ko a tɛ fɛn min fɛ o bɛ balo o bɛ bɔ yen o tumana kafiri ala ka jɔn de don a banna a yɛrɛ la de ka ban mana lahara a sara bi d'a ma mais e ma bila a kan dɛ lesta alehim bi musaitir non ala ko kira ma fanga d'i ma mɔgɔw kan dɛ n ka ci fɔ kuranɛ lase mɔgɔw k'a mɛn min kɛ faama ye ko i ka mɔgɔw forcer la ikraha fi din mɔgɔ ti forcer ka kɛ silamɛ ye chrétien b'a ka église kɔnɔ kafiri b'a ka jɔsɔnyɔrɔ la silamɛw b'u ka misiri kɔnɔ min dan tɛ nin si la o yɛrɛ bɛ yen a bɛɛ ye ala ka jɔnw ye imalu fasayarallahu wa rasuluhu wal mu'minun ala ko a ye baara kɛ dɔrɔn ni ala bɛna a ka baara ye kira bɛna o ka baara ye a yɛrɛ bɛna tiɲɛtigiw ka baara ye a ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ kuma surunya n bɛ fɛ k'a fɔ silamɛw ye fɛn min bɛ wajibiya silamɛw ka bi o ye bɛn de ye an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ maa o maa ye dɔɔnin kala silamɛya la n'i ye dɔɔnin kala sunamɔgɔ ka taasira i b'a dɔn i b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ ye dɔɔnin kala tijaniya kadiriya olu ka taasira n'o ye mazabu tasawufu ye u ka taasira i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ se ka y'a la i t'o fɛ fɛn dɔ bɛ se ka y'u la i t'o fɛ mais a ma fɔ i k'i da de fana han mɔgɔ bɛ arajo kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ attaquer c'est-à-dire diinɛ na
ne bɛ taa sira dɔ kan o tɛ ne ta ye ɲuman min bɛ ne bolo ne bɛ se k'e ta contraire fɔ k'a sɔrɔ ma i choqué k'a sɔrɔ m'i dɔgɔya k'a sɔrɔ m'i neni silamɛya bɛ taa tan bɛ exemple min ta an bɛɛ b'a dɔn sunamɔgɔw caman a bɛɛ tɛ mais a caman en général an b'a dɔn ko olu ko sɛbɛn ti bɛn d'accord où est le problème mais ne ko a bi bɛn ne b'an ka sɛbɛn a ditɔ ye ma n b'a fɔ hɔn sɛbɛn bi bɛn n bɛna ni n ka dalilu ye mais min ko a ti bɛn n t'ale neni min ko a ti bɛn n t'ale dɔgɔya mais ne min ko a bi bɛn ne bi n ka dalilu di n kɔfɛmɔgɔw ma ko a dalilu ye nin ye kuranɛ kɔnɔ walima kira ka kuma na n'a ma sɔrɔ ye dɔnnibaa sɛbɛn minnu n'olu tɛmɛna olu dɔw ko ta dalilu bi bɔ nin bɛɛ la n bɛna nin ka dalilu ye ka sɔrɔ ma sunamɔgɔ dɔgɔya sunamɔgɔ yɛrɛ kɛtɔ ka sɛbɛn haramu a b'a fɔ sɛbɛn man ɲi n'a ma farati a jigi bɛ da fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye mais a bɛna n'a ka dalilu ye ka sɔrɔ a ma sɛbɛntigi neni ni min kɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya bɛ nin dɔn quoi mais an ti bɛɛ an y'an ka maaya de ta ka prétexte kɛ diinɛ ye ne tɛ fa fɛ n t'i bɛnkɛ fɛ e mɔkɛ delila ka ne mɔkɛ muso tigɛ ne yɛrɛ taara kalan ka na aw ye ne fa bɔ alimamiya la ka nin fa sigi ne yɛrɛ taara kalan ka na an ka tasuma da ɲɔgɔn kan ani ala ka diinɛ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ni maaya donna diinɛ kɔnɔ ka ala ko bɔ a la ko donna b'a faamu mɔgɔ kumatɔ n'a bɛ kuma ni ala ye i b'a faamu n'a bɛ kuma ni mɔgɔ dɔ ka hakilila ye i b'a faamu an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni ala sɔnna ma ni laseli sigida wɛrɛ aw bɛna tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kun y'an ye Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buaké ka kɛ ni an fana an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale bɛ munumunu min na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na laseli minnu kɛra ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'o minɛ ka baara kɛ ni a ye an b'aw bila yan wassalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ivoirien ka wuli ko jɔ ni ɲɛsiri fi kɛ don ka ye